Bon, ok, mais donc, dans la guesse, oui, politiquement, donc, on a jalaki. Ne b'o fɔ dɛ. Minnu ye rue minɛ n'an b'a fɔ ma rucratie minnu ye jamanadenw ka gɛlɛya ta k'o instrumentaliser minnu ye jamanadenw ka fantanya instrumentaliser minnu ye jamana gɛlɛya kɛ fond de commerce ye k'a dɔn k'a fɔ ko ne fanga kan ka taa kalata de la k'a dɔn ko ne jamanadenw ka danaya kan ka di ka pour que kana fanga la olu t'o sɔrɔ abada olu de nana ye nin na o olu de nana ye nin na kalo 5 o b'an kɔnɔ de ou bien kalo 3 je sais pas mois de juillet fo ka na se coup d'état ma olu nana o la an y'a fɔ o kuma a ye farati a y'aw farati Sénégal opposant Ousmane Sonko a yirana k'a fɔ ko opposant bɛ yen nka il faut être un démocrate et un républicain an ta minnu bɛ yan an bɛ miliyɔn 500 de d'u ma san o san pour u ka se ka démocratie sunsun an bɛ miliyɔn 500 d'u ma san o san pour u ka se ka institution renforcer n'o laban nana kɛ ka sɔrɔsiw bila ka don scène politique kɔnɔ bɛɛ kan ka remise en cause kɛ mais politique mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛni dɔw b'o dala gɛsɛ don dɔw yɛrɛ kɛlen bɛ k'u yɛrɛ recycler fɛn tɛ u ma min fɔ mais an t'o bɛɛ kɔnɔ bi. N'an ye min fɔ kunun an b'o de la conviction de b'an na o idéal de b'an na n'a ka di mɔgɔw ye o ka fɛn min miiri n'i bɛ tiɲɛ kan n'i ka conviction n'i b'o kan i dalakan tɛ se ka falen o anw b'a dɔn bi n'an ma fara ɲɔgɔn kan n'an ma bɔ nin ko ninnu kɔnɔna na Mali yɛrɛ bɛna kɛ tamasere wɛrɛ t'anw na ko coup d'état kɔ anw fɛ 2012 tɛmɛnen kɔ o kan ka bɛɛ sɔrɔ hakili la o nana gɛlɛya an bɛ gɛlɛya min na bi n'i ye 2012 sen bɔra a tɔ b'a den a tɔ b'a den anw fɛ sɔrɔsiw ka baara ye mun ye o ye ka taa jamana lakana politique ka baara ye mun ye o ye ka baara kɛ tiɲɛ kan ka baara kɛ sariyaw kan charte des partis politiques y'o de fɔ ne coup d'état yɛrɛ ye crime imprescriptible ye an ye politique mɔgɔ ye ka tigɛrɛ fɔ la ko parce que olu bɛna fanga la a b'u bolo bi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ɲɛ bolo mais n'an bɔra nin kɔnɔna na politique mɔgɔ si kan'o kɛ bilen minnu fana bɛ politique mɔgɔw bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ olu fana bɛ sira de ɲini koyi Mali nin n'a ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de n'a ɲɛna an bɛɛ y'an se o kan n'a tiɲɛna fana an bɛɛ nɔ b'a la dɛ i kɛra politique mɔgɔ ye o i kɛra société civile ye o i kɛra leader religieux o i kɛra leader d'association an bɛɛ de se b'a la remise en cause de bɛ na mais an ka bɔ mɔgɔ ko la an ka bɔ ɲɔgɔn buruji la an ka bɔ taɲini na an ka bɔ fond de commerce la n'i ma karisa la gosi tɛ kɛ fɛn ye o de ye jamana sigi kɔ o de y'an sigi kɔ dɛ an ka bɔ kɔnɔna na an politique mɔgɔw ka erreur de ye min ye an b'o assumer Ala kelen dɔrɔn tɛ fili nka minnu b'a fɔ o tɛ Mali fɛ ka tɛmɛ an fɛ ka dɛ minnu m'a fɔ u ma kɛlɛ kɛ Mali la ka tɛmɛ an kɔ an ye kɛlɛ kɛ jamana in kɔnɔ koyi depuis 91 an bɛ lycée la an b'a la an m'a kɛ wari kama an m'a kɛ sanu kama an y'a kɛ idéal de kama fo ka na ni mars 91 ye depuis la an b'o kɛlɛ kɛ kɔnɔ an m'a fɔ an ma fili nka maa min ye Mali ye yanni mars 91 ka se bi ma c'est vrai insécurité kɔni bɛ yen nka caman fana progresser dɔn dɛ voilà. I ko k'a fɔ min ye ni transition kalo 9 ye maa si kana kɛ den kɛrɛfɛ ye mais marabolo ɲɛmaaya dalen min mɔgɔ min ma bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye e fɛ a bɛ se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. A kan ka jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a b'a fɛ k'a ka mission réussir sabula a ma ta kalata fɛ président démocratique le ma sigi marifa taara yuru bɔra a bɛ yen bi donc n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'a ye wele bila bɛɛ ma n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kalo 9 min tora a bɛ se ka baara kɛ pour que jamana bɛ se ka sankɔrɔta a ka réussir o ye Mali bɛɛ ka réussite de ye wala an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a to fanga min kalifala la ale ni Assimi Goïta Ala k'a tali fanga d'u ma Ala k'a to a fanga kɛ k'u bolo fanga ɲuman ye an b'o laɲini. Est-ce que vous avez des pressentiments que le gouvernement actuel ne sera pas implicite? Non, on ne fait pas de préjugés. On attend après la mise en place du gouvernement, nous allons aviser. On avisera. Moi, je suis M. Amadou Koïta, président du Parti socialiste Yélenkoura, membre du regroupement Ensemble pour le Mali. Ici, je représente Ensemble pour le Mali. Et quel est l'objectif et la composante de votre regroupement? Nous avons jugé nécessaire de nous retrouver patriotes, démocrates et républicains pour nous donner la main et apporter notre soutien pour une transition inclusive, une transition consensuelle, une transition apaisée, une transition réussie, une transition qui respectera les engagements qui ont été pris vis-à-vis du peuple malien et de la communauté internationale, qui est d'organiser les élections d'ici la fin de la transition. Le délai est parti de 18 mois, nous nous sommes engagés sur 18 mois, 9 mois se sont déjà écoulés. Les 9 mois à venir, nous devons créer les conditions pour qu'ensemble,